Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Atra TV jamaah kulu syana ka kala ndew ana ka no yong Allah ki sira mo gomo gin ne kuma mali no ana ko ka o ka fuli ani woni men don ka na bela jere ma ak watini asigoro la ka kedua ka wi ka na helala kala de la kan si herala ya rabbi kaloti me ala kan no ani ala kan ga jinu na la barkai alhamdulillah nen o anga fulinu ni wali man doni barka dake kanya anga sheho ani anga kurwa ana Imamu imam maulana muhammadul shana hama oye anga nyimo anfa muhammad ni shana hama wala dini wali man barka dake kanya sama kala deli ala aye ala kasijani jani kena dama kala deli ala kake afa shana hama wala kala deli nen o be ala Kambega ka anfa buwe

selisara seli min isi seli bɛyɛlajɛlen fɛn fɛn taara kito ala baa bɛɛ jurusara dii ma kaa bɛɛ baraji dii ma o seli in kira salɔn laasabu leh salama ya fɔ ko o bi sara cogo min na o bi kɛ kɛ cogo min na dan mɔgɔw ye min sɛbɛ o kan kira salɔn laasabu leh salama a ka saabaw u ka ɲɛfɔli la an y'a kanu an ka o di nyɔg ma k'ala deli fana. ألاك أو كلينه خير أني كلا دليفانا ألاك أكى جنبو كفاري نن أوكلنا بلجليني أكى هكدا فاينن أوكلينا بلجليني لا كرابويا أنا بركعي الحمد لله رب العالمين وأني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال من فاته صلاة في أمريه ولم يحسيها فليكن في آخر جمعة من رمضان ويصلي أربع ركعات بتشهد واحدة ويقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة القدر خمسة عشر مرة وسورة الكوثر كذلك ويقول في النية اللهم نويت أن أصلي أربع ركعات كفارة لما فاتني من الصلاة الحمد لله رب العالمين malma amnenakab alakirala salaalai wasalam alla subanawatalaminga hinayine kilina bele jeeye minbora hina yorola di yorola minga hinakagelee kilia nka ako ni mami silitarakto ikayanamayakonoitemido wallaayaa jatatii bolo wayi taa doynaa kooti keke wuli kaa jɔ sunkalo juma laban na sunkalo do na a juma laban alhamdulilah ina fɔ sinin ni o ye sinin juma ye ka bɛn kaloo tile mugaa a ni naani ma o ka kan ka bɛn nin sunkalo a juma laban ma alhamdulilah robert alane ni ka kaa jɔ ko naani seli jokannaanin juma sel fana selilen kɔfɛ i baa kɛ waatu dila jokannaanin i baa seli ni tahiwa kelen de ye i bi kalan jumɛn kɛ jogo kelen kelen bɛɛ lajɛlen na i bɛ alifati ha kalan ka foori alhamdulilahi rabil alamiin alhamdulilahi abalmi mojj ko nanin kelen o kelen ni wulila ki jo ala an bɛ alifati ha kalan ka foori wa surat alqadari. ka suratu kadri kalan tugu ala na oye ina an zai na hufe da latin kadri ka marra fori anduru 20 mara 16 a.s.w. kasuwar suratu ƙyautar suranta katuƙo ala wadda ya ina a watan ina ƙarƙar tsar ka tasurain alaba na an fana kalan 16 a.s.g. ga jelina kilinkili belajalina ya ku folo ka ina an zarnau suron kalashin ta duru da ku waje ku folo yin kele cikai fulana-biketin saba-biketin nani-biketin silin bela jalebi ke ni ta hiyakilin da yi alhamdulillah rabbil rabbi alamun ambalamur ma na minna ni lalata alhamdulillah wasuwar yin ganiya siri min bikin damini na kafin ko Allahumma ni na an usalli a arba a raka a ke fara ta ndi ma fata ni salat wani nga niya sirri ya juma ne kafin ya an ala ne nga niya sirri ke iye joko na ni mina mbo sili ye ko ke ka fara ye silo sili tara kan to ka bi ka bala jiri ka fara ye ka sura ka sili nke ni nke cogo rabbil alamin sili ni ya ke cogo de. Amma ala da ya lalaka nuhai anyi sayyidina abubakar shiddiq radiyallahu ta'ala anhu ali ba allah ko sami rasulullahi sallallahu alaihi ko ali alakira la alakira ba fo mi sirin ga ki baraka ko hiya sanna ko san ni kabo o kafara joni san kemena alhamdulillah o tamen ko fe qala ali yun karramallahu wajahu sayyidina ali yare fotuni alai sayyidina ali ni barkaya ako ko hiya kafaratu alha sanna ko san ba kelen ka de kafara tumana an balimaw an k'a dɔn k'a fɔ ko nin seli ye seli ye minnu ye min n'a sɔrɔ a bɛ ɲini anw fɛ do don bonyali min dira ka bɔ yɔrɔ n'o ye kira sallallahu alaihi wa salam mi ala wa taala ko wa arsalna ka ila rahmatan lil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ambalmawo.

ولا تدرو كما سيتي مسمي ما ننك كتلفنا تطرس أما تقبل مما لا ينفق إيه فمنا مغوي فامينا فامينا تنفع وفل من لا يدرك إيكا يافا فما مغوي فمن تطرفنا يا من إذا وعد وفا مسمي ني دلي من نايل لاودو تنابا دفا wai za a tawa adar ta jar wafa alhamdulillah akwai musammanin nasarar makwai a kuta abin ya fa'uka ma wa fiye abin zolomon nafsahu ikan ya fa joma jomin ya yi wa a sa-lukan biyar allahu mantaki ala Inni ni a uku zubi ka ni ba tare da gina waje hadit fakir mita an yi nif ka bɔ fa o kuma o oye o ye o ani deli ikan kisi ka bo fantanya ma ilahi n ntiki ala kalak, tani, e, nedda, walam, akushia, akason, defo, ye ne Walam yi shɛ a ka sɔrɔ tɛ foyi foye ni ne tun tɛ yen e de ye ne, ne na kana ke fa inni nemo kirun lagabi dunubi ne ye ni yake ka ngajin ye dɛ.

Femi men neni eche ala ya fama ala. Wa fil li ma bayni wa kalkika. Femi men neni kadabu ala ya fanyi. Ya arhamar rahimina. Hina bawka hina ba. Wa ya raja asailina. Deli baw ulu jigya. Wa ya aman khaifina. Sranya baw Irhamni hina na bi rahmatikal wasa. Nika hina min feralendo. Anta arhamar rahimina. Ede hina baw ulu la hina Ya rabal alamina. Ede dabhen belajle dabaye. اللهم انتي الله اغفر لي يا فما للمؤمنين ان المؤمن به المؤمنات والمسلمين والمسلمات اسلام كما انا مسما به وتابع بينهم بالخيرات مقوم قتغرون وفني هريك يا بل جلما ورب انتي الله اغفر لي يا ف وارحمك هنا وانت خير الراحمين ادي هنا بولا صهر ما انا يا كنتني صلي على كرك صلى الله عليه وسلم منا امباني بكري من نفع induwani abe papiyaina ni ma min saraga alhamdulillah alhamdulilah ma nogoya mamin bolo an ka do a farala on ga ya fa deli da an yirakunye an ani slammumini bela djl abaala dli alakan ga kafari ala boina barka koso